Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où est-ce ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Boulofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jamonyese, bien tout le la Koi, Fiau, Fois Castro, Ie Banani Cardon, Cardona Cari, Mimica Sabaga Dangarika, Adamade Yanamayala, ou Kalaka Bomo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Fois Castro, Ie la Colson, Master, Affaire Okoro, École de santé Kaladiata, Boulofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'envoyer à Calabancura. 20 000 santé barrage Maïsa, Nimbala de Rebeke, École de santé na Boulofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flequé en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segaloka for, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Sig niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au coffre, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimbala de l'Edesledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela, Aïwa, la Colédéon, Annie la Colédé Zomo, Aya Sefa Jona, Aka la Colédé Inzagere, Yoni Jimaka Chaya, Utogole de Fla on vers Calabanguraya, Hôtel Wasulu Kofet de Toy, Walikele Negaduru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kala, kala yesi. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 76 76 5 ngo 98 17 76 45. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, Nobe Seuka Oufei. Allez, il est centre Kalanyorodo. Kalanyoro mi falai baluku bise kataye togomi, demsen bise kataye, ka sojo negela, minye katla ka kurando sola, ka masonya barage, plomberie, aleni nyegangono mina doni, peinture nomi ke bâtiment la, menuisier nega menuisier métallique ani menuisier yirilama nako sene mishimara jegemara bagamara katase sojoma minye senekoye maintenance aleni panneau solaire naba fama ko photovoltaïque machinisme aleni caroda ni fait décoration ni bela jele kalambe ke katase transformation agroalimentaire ma centre le centre de formation Kaja Sanogoye avec Segou Dar Salam amanturu akasuru yorominasa oyeton artisanali kata medine sugu o fanfela la mi chef
CFPKS ye k'a b'a da Segu ni Bamako bɛɛ lajɛlen tulo kan ni Mali bɛɛ lajɛlen k'u ka tɔgɔ sɛbɛnw n'o ye san daminɛ tɔgɔ sɛbɛnw ye k'olu bɛ daminɛ nin kalo in tile 14 o tɛ sini ye sa wa ka taa kun fori a tile 30 nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma don o don segukaw fɛ yen fo ni dimanche bɔra a la ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni sɔrɔ u ka programme kan kalan kɛcogo kan tɔgɔ sɛbɛncogo kan sa i kana jɔrɔ dɛ i bɛ nɛgɛjuru ci 76 03 12 23 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 66 03 12 23 walima u ka bɔlɔlɔ sira Alassane Traoré 875@gmail.com walima n'i b'a fɛ fana ka kibaruya ɲɛnamaw fana sɔrɔ i bɛ se ka i kunda u ka yɔrɔ ka segukaw olu fɛ Dar Salam Medine sugu o masuruna na tɔn artisanal kɛrɛfɛla la u kɔni ka kalan bɛ mun bɛ kɛ denmisɛnninw kunna fala ye a bɛrɛ bɛnnen don wa a lakodɔnnen don diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ yan ni Mali kɔ kan n'i ka denmisɛnnin kɔni ye kalan kɛ yen o kɔrɔ ko i sen donna ko la ko min bɛ se k'i ka siniɲɛsigi o baara nɔgɔya i bolo ko an ka fara u kan yaasa an ka se ka an ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi dilan min ye ka Mali dilan Mali min na siniɲɛsigi nɔgɔya Alassane Traoré ale ye baarakɛyɔrɔ in segukaw fɛ yen ale ye a ɲɛmaaba ye dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da filɛbaw ani an lamɛnbaw cɛw ani muso aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma an b'a fɔ aw ɲɛna sa k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na min ye an ka baabu ye an bɛna olu sigi k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maliyɛn minnu bɛ Guinée Bissau sɔgɔmada in na an b'olu fo minnu bɛ dugu la dugu min tɔgɔ ye ko Mali an b'u fana fo Guinée Bissau kaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ Guinée Équatoriale kaw kɔ Elhaji Kawu Kamara ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'olu fana fo Guinée Équatoriale kaw fɛ yen nin waati na Chaniang Gabon ale ni Bore ninnu an b'olu fana fo maliyɛn minnu bɛ kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ɲankuma sɔgɔmada in na an bɛ taa Kidal kaw fɛ yen Kidal armée ale ye jolidi kɛ yen jolidi min ni dugudenw nana gouverneur yɛrɛ n'o ye Elhaji Gamu ye ale yɛrɛ tun bɛ jolidi in kɛnɛ kan npogotigiw ko ka olu ka kala don ba la min ye siyansi kalanw ye ko ka o ɲɛfɔ u ye u bɛ se k'o ta cogo min na école karamɔgɔ 25 sanayɛlɛ kalanso la dɔ farala olu fana ka jala kan Bamakɔ yɛrɛ yaasa wulikajɔw bɛ sen na yaasa sanji ko in a bɛ se ka matarafa cogo min denmisɛnnin dɔw b'an ka sigidaw la Gawokaw fɛ yen Baɲangarakaw ale ni Yorosokaw ka fanfɛla la
olu bɛ k'a yira k'a fɔ ko ji caman min filɛ ka na nin ye a kan ka mara sabula san waati dɔ bɛ se jiko gɛlɛya bɛ kɛ fɛɛrɛ mun bɛ olu bolo an na olu da aw tulo kan aigle bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni sera Guinée Bissau n'Ala sɔnna a ma sini an kan ka jouer jamana a ye pankuru kɛrɛnkɛrɛnnen di ndulatilaw u kun kan ka heure 9 de kɛ yanni u kun ka se nka a kɛra heure 1 ani miniti damadɔ ye ka wuli dɔrɔn ka taa se yɔrɔnin kelen min ye gouvernement ye a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la sabula n'u sera ye secogo ɲuman na tan a ka ca Ala fɛ u bɛ se sɔrɔ nka joueur 2 bɔra a la Sinayogo ale ni Nene Dorgeles e kulu ma segu ka tɔ Nene yɛrɛ ale ma yɛlɛ yɛrɛ o ani bana min nana n'o de segira jamana fɔlɔ min kɔni y'a ka billet sɔrɔ ka taga Marokokaw fɛ yen o ye AES jamana ye Burkina Faso u ye 4 ni 1 kɛ t'a la ka 2 ni 0 kɛ kunungo u ka ndulati 2 bɛɛ kɛra Côte d'Ivoire fɛ yen donc Burkina kɔni ale ni Sénégal ka match retour in kɔni o na kɛ Burkina bolo tulonja ye sabula ale kɔni y'a ka billet sɔrɔ ka ban anw fana n'an fana gagné sini o y'an fana senbɔlen ye kuma caman na G ni C ni T ni V ni P ni K ni Q ninnu an bɛ bɔ o bɛ de an yɛrɛ de nin bɛɛ gɛlɛya o n'o tɛ an ye min kɛ yan wala kabarilaw jamanakuntigi muso min ye Mariam Sissoco ye n'a tun bɛ Tarawelelakaw ka sigi la ale ka janajaw fana kɛra an na dɔ fɔ o fana na ko Ghana bɛ degunba de kɔnɔna na éliminatoire in na e ko Ghana kuru 2 dɔrɔn de b'u bolo dasiko 1 ani nil 2 ko n'Ala ma farati ko Ghana tɛ Maroc ye dɛ u bɛ sɔn k'a lajɛ télé la télé ko fana min ye ORTM directeur ye ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko droit d'image b'u bolo dɛ ko nka ko ni mɔgɔ mun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko de y'a cɛ ka b'u kɔrɔ dernière minute la ko problème technique k'u ma se ka match di directeur ORTM directeur y'o fɔ nka maa caman y'a yira k'a fɔ ko ko in fana musakaw ka ca dɛ nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na sɔɔni sisan an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen walawala an b'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jani ale sugandili la an bɛ jamana min kɔnɔ nin waati in na an ɲɛ b'a la k'a fɔ mɔgɔw bɛ nin kana ɲinɛ dɔɔni a bɛ n'a fɔ maaw bɛ fɛ k'a fɔ ko ninnu ka fɛn kɛ maa minnu ye jamana yɛrɛ bɛɛ ta k'a mara san 30 ma se ka min kɛ u bɛ k'o ɲini u fɛ a bɛ faamu parce que bolokɔrɔta ye maa min sigi i b'o dan f'a ye nka maa min nana a yɛrɛ ye i n'a ma bɛn fɛn na dɛ nka jamanadenw ka danaya min bɛ u kan o b'a to u ka se ka baara kɛ min bɛ jamana wasa anw ta ye ka jida waleyaw sɛnɛ kan ka hakilila jigi kɛ k'a yira maaw la an kana fili an wulikun ma an kana fili an ka laɲini ma jamana in de bɔra degun de caman de kɔnɔna na minɛ maaw hakili kan ka jigi kɔnna bɛ kɛ don min na maaw hakili kan ka jigi waati min na sentigɛlaw ni bolotigɛlaw tun bɛ anw fɛ yan maaw hakili kan ka jigi k'a fɔ ko an y'an ka jamana fɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa Burkinakaw fɛ yen maaw hakili kan ka jigi k'a fɔ ko kumada yɛrɛ kun bɛ nin kana bɔ anw na an danbe yɛrɛ kun tununnen don an na n'i ma fili anw ka jamanaya tɔ kun bɛna kɛ dalafɔli dɔrɔn de ye ka papiye dɔrɔn de ka an bolo bi surasi minnu nana u ye fanga ta ni kuntilenna min ye ani maa minnu ye fanga baara ka tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ olu de karilen don ɲɔgɔn na kari ɲɔgɔnna in ti dɔwɛrɛ ye koyi min bɛ ka kɛ bi ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko lɛgɛsɛ don o m'a to sen na maa bɛna ɲinɛ anw kɔ dɔw ta ye o ye dɔw ta ye olu tɛ se ka balo ni jamana yɛrɛ tɛ
m'a ye i bɛ ka fanga mɔgɔkɔrɔ dɔ taar'u dulon CNT la kangalanka u t'a fɛ k'a bila ko ngolongoloba ani fɛn timima wa u tɛ baara k'u yɛrɛ ye o n'o tɛ e ye maçon ye ala ye garisɛgɛ diya i kɛra député ye députéya banna segin i ka maçonya la e ye école karamɔgɔ ye i ala ye garisɛgɛ diya i sera ka kɛ député ye députéya banna t'i ka école karamɔgɔya la nka mɔgɔw de ko anw ka jamana kɔnɔ yan ko fulu bɛɛ de ka balo jamana na n'i ye Mali ta k'a lajɛ maa caman bɛ kuma caman fɔ n'i y'i sigi ka miiri i bɛ yɛlɛ f'i kɔnɔ b'i dimi sɔrɔdasi ninnu tɛ ka kɔnniya foyi la koyi u bɛ ka kɔnniya mun na an kun ye wari kɛ payasi de an ka so an b'an da kan cogo min ka d'an ye an b'a kɛ cogo min ka d'an ye faso ta min ye bamaci jɛkulu ye maa minnu nana ka na jamana dafiri olu fana tun b'a bolo filala dun waati in na sa bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ u ka lajɛw minnu tun bɛ kɛ u ka tɔnɲɔgɔnɲɔ minnu tun bɛ kɛ musaka bɛ d'u ma anw fɛ cogo min a bɛ d'u ma MINUSMA fɛ ten wa laɲini yɛrɛ ye min ye n'an bɛ o nɔfɛ o tɛ sɔrɔ taa tɛmɛnɛ si tɛ bɔ san kalo 12 réunion CSP réunion ni conseil de sécurité nin fɛn kirikara tamantan de kun sigilen an ka jamana kɔnɔ nka an yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ tun ye min ye k'a fɔ k'an ka jamana ka lafiya an ka se k'an ka jamana sɔrɔ an tɛ se ka o sɔrɔ o tɛ sɔrɔ mun na parce que kumada tɛ anw da kɛnɛ kan an ka sɔrɔdasiw talen don sansaraw kɔnɔ yɔrɔw la aw kana tɛmɛ yan kan dɛ yan y'aw dan ye aw tɛ se ka nin kɛ yan Kidali tɛ se ka kɛ tan fo ka taa an ka sɔrɔdasiw minɛ k'u don général Sumare tɔgɔla kan kɔnɔ Kidali k'u siri u tɛ bɔ u tɛ foyi kɛ bi an t'a fɔ alhamdulilayi Kidali bɛ cogo di bi maa minnu tun ko ko don o don u bɛ diɲɛ seleke naani mɔgɔw wele ka taa taama an ka drapeau kan u bɛ taa ko kɛ min ma n'an ka jamana ye an k'a lajɛ bi ani kunu a bɛ cogo di jolidi bɛ ka se ka kɛ Kidali bi armée bɛ taa Kidali bi armée bɛ baara la Kidali bi Kidali b'an sago la bi bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko ninnu n'u ka marifatigiw n'u ka fɛntigi minnu tun b'an ka jamana kɔnɔ yan k'a kun wolola min na nka mun nana kɛ ko an k'an sigi ko k'a to Ala ma a ye Ala de jigitɔ ye ka na maa dɛmɛ o tɛ kɛ o n'i b'i jija i b'i jija de minnu bɛ k'u jija u tɛ ka wɔkulɔ bɔ u tɛ ka jinɛ bɔ koyi u bɛ ka baara de kɛ amara n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye nin waati ninnu na ka sɔrɔdasi ninnu dɔgɔya n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ka ta kari an ka wolomasiri tabaw la n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye k'a fɔ ko transition donna tan a bɔra tan a ɲininka fɔlɔ ale tun bɛ mun na dɛ a tun bɛ mun baara la a tun bɛ sɔrɔ jumɛn kɛ a ka denbaya tun bɛ cogo di hali Ala ma taa mɔgɔw tun mana bana yan i bɛ taa de ka doni ka taa n'i ye kɔ kan ka t'i furakɛ jamana wariw u bɛ ta ka kɛ cogo min ka d'u ye jamana minɛnw jamana nafolo jamana tɔgɔ jamana passeport jamana fɛn bɛɛ maa damadɔniw olu y'o minɛ k'o k'u ta ye sisan k'an k'a lajɛ jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo di o baara de bɛ sen na o bɛ daminɛ ni mun ye n'i ma lakana i tɛ se ka foyi kɛ n'i ma lakana i tɛ se ka bɔ n'i ma lakana i tɛ se ka taa foro la n'i ma lakana i tɛ se ka taa kalanyɔrɔ la n'i ma lakana i tɛ se ka taa baarakɛyɔrɔ la k'an k'a daminɛ n'o ye fɔlɔ o de bɛ sen na o kɛrɛfɛ gɛlɛyaw bɛ bɔ o ye diyagoya ye sabula ni mara kɛcogo ma ɲɛ i ye Mali baarakɛda ta bi n'i y'i bolo don fɛn o fɛn na n'i y'a yuguba i bɛ taa bɔ fɛn kan i sigilen tɛ ni min ye k'a sababu kɛ mun ye anw tun ye yɔrɔw kɛ maaw de ta ye sa o Keba ka baarakɛyɔrɔ Amara ka baarakɛyɔrɔ Kasimi ka baarakɛyɔrɔ Falayi ka baarakɛyɔrɔ foyi tɛ bɔ yen n'olu ma min fɔ ɲɛmaaw ta u b'olu makara a tɔ jamanadenw aw kungo b'aw yɛrɛ bolo i b'a kalama ko ɲinan y'a san 30 ye mɔgɔw bɛ taa tribunal la u bɛ papier minnu sara a dɔrɔmɛ 1 tɛ jigin jamana wagande kɔnɔ i b'a kalama ko dɔw kɛlen ka wusuru sigi u yɛrɛ tɔgɔla jamana in kɔnɔ yan i b'a kalama ko dɔw ye députéya kɛ jago ye fo ka tila ka pension ta a la ni maa mun nana ko o jɔ Amara n'olu ko jara olu tigiw o tɛ o de bɛ bali maa la sa kɛ donc bi anw fana kɔni b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ jamanadenw y'u faamu Mali kɔnɔdenw y'u faamu Mali yɛrɛ kɔnɔna bi mɔgɔ bɛ minnu nɔfɛ u k'olu lajɛ an ta ye jiko ye an ta ye kuranko ye an mago bɛ ɲɛ yɔrɔ minnu na an ni ɲɛlɛ min bɛ don an n'o nisɔndiya ka bɔ
maa minnu bɛ jɔ gidɔrɔn la k'u nana n'o jɔ ko fanga tɔgɔ la k'u jɔ fanga jɔyɔrɔ la minnu ye préfet ye sous préfet maire dugu kɔnɔmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ taa bila jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la u k'u tile maaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka tiɲɛ fɔ bi bɛɛ sini bɛɛ sinon ninnu ta bɛ sɔn ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye dɛ Amara ne ye nin fɔ yan kunun n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko ka gɛlɛ an ka dossier nin dɔ kalifa e la dɔrɔn ma nin Mali in kɔnɔ yan an tɛ dossier belebeleba yɛrɛ kalifa la fɛn fitinin dɔrɔn an b'a fɔ i ka mɔgɔ 10 ta dɔrɔn n'o banna yɔrɔ min i bɛ jamana in faamu an bɛɛ bɛ pɛrɛn don o don an bɛɛ bɛ mankan ci don o don a b'an da de la an dusukun ka kanuni kɛ a ka gɛlɛ mɔgɔw bɛ tilen ka mun fɔ nin bɛ ka kɛ yan fɛ mun n'o tɛ se ka kɛ aw yɛrɛ mun bɛ k'a fɔ o tuma aw ye yɔrɔ jumɛn k'aw ye i bɛ anw de mankan mɛn maliyɛnw o tuma anw yɛrɛ yɔrɔ e min bɛ k'o fɔ e yɔrɔ jumɛn k'a ye e bɛ bɔ Bosnie de wa ou bien e bɛ bɔ Yougoslavie de ou bien i bɔra Océan Atlantique de la wa ou bien yɔrɔ jumɛn de fɛn minnu bɛ ɲɛ n'i y'a ye o filima tɛ o fɛn minnu tɛ ɲɛ n'a y'a ye o filima tɛ maliyɛnw bɛɛ bɛ ko kɔlɔsi u b'a dɔn min bɛ sen na mais n'an y'an ta k'an b'an ta an dusu fɛ ko tile 2 in na politikimɔgɔ minnu bɛ kɔ kan maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka jamana in dafiri olu ka laɲiniw ka olu sabati ka tugu o bɔlɔlɔ ka kuma jugu ninnu fɛ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la fɛn bɛɛ tɛ ɲuman ye fɛn bɛɛ tɛ lafilita ye nka fɛnw bɛ jate minɛ de k'u kɔrɔ dɔn pour que an ka se ka lafiya bi an bɛ nin di président ma a ka hakili to an ka kuranko la a ka hakili to an ka jiko la kalan min na ta a ka hakili to la an ka jamana sanu minnu bɛ bɔ k'olu kɔlɔsi gɛlɛya min bɛ mɔgɔw da la n'u taara service ni baarakɛyɔrɔw la dɔ ka bɔ u la fɛn caman bɛ yen olu bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ k'a sɔrɔ wari ma bɔ sanu ma bɔ o ye maaw anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'an jogo falen o de ye belebele yɛrɛ ye ko in na n'an sera k'o kɛ o bɛ ɲɛ n'o tɛ jamana in a kɔnɔ kuma ka ca dɛ nka Amara ni min bɛ bɛn o dɔrɔn de ye tiɲɛ ye dɛ kana tɔ Ala ka ni ci dɛ n'i y'a lakali i yɛrɛ tila ka fɔ ko n'i kun y'a dɔn parce que bi mun bɛ yen terroriste minnu tun b'an dala yan ko accord olu gɛnna hakɛ min tun bɛ d'olu ma olu diminen don o ko la mun bɛ yen dɔw tun bɛ débutaw ni jɔyɔrɔbaw la yan olu fununen sigilen don mun bɛ yen dɔw bannen don baara ma pewu ko parce que ko a tɛ ka kɛ olu sago ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen musakaw b'u bolo u bɛ ka jamana kɛlɛ maa tɛ ka maliyɛn kɛlɛ koyi i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na tan a si tɛ kɔkanma ye koyi an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na yan an yɛrɛ dama de don donc o bɛ ban cogo di an k'a dɔn k'a fɔ ko an k'an ka jamana bila fɛn bɛɛ sanfɛ fɔlɔ Mali in de b'an bolo n'a tiɲɛna foyi t'an bolo sɔgɔmada in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ yanni an ka don an ka kuma kɔnɔ nin ye Miɲankala Dangele nin y'a ka cadeau ye sɔgɔmada in na an t'a di fulakɛ ma a ka taa n'a ye komi ale ka dugu kɔnɔ yaala ka ca a so dun tɛ bɔ ten kati fana doni ma nɔgɔn sa n terikɛ i taatɔ ni nin cadeau in ye a kana buri i bolo dɔrɔn kana dɛsɛ an ka cadeau kɔrɔ dɛ n'an bɔra yen Amara énergie mɔgɔw u kun ye communiqué ci an ma k'a yira k'a fɔ ko min ye énergie ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ i sago kan k'a daminɛ bi la i sago tɛ se ka marché Amara fo nin kalo in tile 16 ma a tɛ se ka recharge kɛ n'a ye nka i bɛ courant kɔni sɔrɔ i ye min recharge i b'o sɔrɔ maintenant kalo tile 16 u bɛna na code 3 di bɛɛ ma code 3 in fɔlɔ i b'o don o ye k'i ka mise à jour kɛ filanan in o ye k'a yira k'a fɔ k'i bɛ énergie kan ko a ɲɛna kosɛbɛ sabanan o ye i ka crédit ye donc o baara de bɛ sen na maa minnu b'a fɛ ka crédit ta bi i sago la i tɛ se k'a ta parce que mise à jour générale o de bɛ sen na bi tɛ le 14 ye a bɛ ban le 16 mercredi n'Ala sɔnna ma u yɛrɛ ko fana ko n'a banna fana joona parce que mise à jour don u ye fɛɛrɛw tigɛ pour que mɔgɔw ka se ka baara kɛ ni a ye nka a tɛ courant tigɛ
courant bɛ minnu bolo i ka courant tɛ tigɛ i bɛ se ka baara kɛ n'o hali n'a sɔrɔ an kɔni an tɛ courant an tɛ énergie kan bi amara an k'o fana fɔ an tɛ énergie kan bi dɛ donc ni énergie ka kibaruya ye parce que mɔgɔ caman ye weleli kɛ ani fana don nataw la ni maa minnu ma se ka a sɔrɔ an ka téléphone sira ninnu fɛ téléphone minnu bɛ yen i bɛ jazz 910 jazz n'i y'o kɛ o ye orange yɛrɛ ka malitel yɛrɛ a tɔgɔ ye di énergie yɛrɛ o y'ale ka sarali sira ye n'i b'a fɛ k'a sara énergie yɛrɛ fɛ ale yɛrɛ ka fɛn o de application bɛ énergie yɛrɛ bolo o de ye jazz 910 jazz n'i y'o kɛ i bɛ tugu a kɔ a bɛ ɲɛfɔli k'i ye i b'a sara i bɛ se k'i ka crédit ta n'o ye ni kalo in tile 16 o tɛmɛna donc o kun ye énergie ye parce que mɔgɔ caman bɛ ka weleli kɛ message yɛrɛ fɛn fɛn donna ne kun bi sɔgɔmada in na a bɛɛ lajɛlen ye an tɛ ka se k'a kɛ an tɛ ka se k'a kɛ an k'aw ma an kɔnna k'a fɔ yan k'a tɛ se ka kɛ pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya cogo min na baara min bɛ sen na chef d'état major ale ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ sa min ye Menaka mara la ye wolomasiri tabaw kɔni bamanciwale kɛbaw ka mobili dɔ bɔ baara la pewu mobili in kɔni mugujugu de tun bɛ ale kɔnɔ mugujugu in a n'a kɔnɔminɛnw kɔni u y'a bɛɛ lajɛlen gosi Menakakaw yɛrɛ kɔni nisɔndiyara nin ko in na kosɛbɛ sabula olu bɛ ka lafiya min sɔrɔ tile 2 in na ji bɛ ka jigin cogo min u bɛ ka se k'u dahirimɛw sɔrɔli minnu kɛ dɔɔni dɔɔni o bɛ ka na kɛ sɔnɔgɔya ye olu ma ni maa ye nin ko k'i bɛ nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin olu ma n'o daga nana b'olu da la olu bɛ sɔrɔdasiw fo o la kosɛbɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko mobili in ko mun ye taji tun b'a kɔnɔ ani maramafɛnw o kun bɛɛ lajɛlen kun taatɔ di bamanciwale ni juguwale kɛbaw ma armée kɔni ye a ko dan sira la amara n'an bɔra yen an bɛ taa kidalikaw fɛ yen kidal sɔrɔdasiw ka kɛnɛya ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye DRSA ye ale taara an ka marabolo kɛlɛkɛ marabolo 7nan na n'o ye 7e région militaire ye ka taa joli di baara kɛ ye juma tɛmɛnen baara in sa a ɲɛmaya kɔni bɛɛ lajɛlen a ko bɛɛ lajɛlen kɛra u yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ kan kɔnɔna na Kidal waleya in ɲɛmaya a bɛɛ lajɛlen tun bɛ Elhaji Gamu bolo a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye miiriya ɲuman ye miiriya min bɛ tali kɛ fasodenw tin ka don wolomasiri tabaw la min ye service santé ɲɛmaaba ye n'o ye lieutenant colonel docteur Yusuf Kamara ye ale y'a yira k'a fɔ ko baara in bɛ tali kɛ min na o ye ka dɔ fara joliw sɔrɔta kan sabula kuma caman kɛlɛkɛcɛw bɛ na degunba min b'u ka Kidali bi o ye joliko ye ani fana nin waati laban in na min ye palu ye pali bana bɔlen ba don Kidalikaw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a bɛna n'a to maaw n'u ye degun sɔrɔ u ka se ka baara kɛ ni u ye k'u ka dɔgɔtɔrɔya baaraw kɛ joli ka k'u bolokɔrɔ ko o de bɛ ɲɛ kosɛbɛ wa min ye dugudenw ye olu ne ye wulikajɔ min kɛ ka taa nin kɛnɛ in kan ka sɔn ka o joli di o foli ni tani waliɲumandɔn fana kɛra u ye kɛnɛya tigilamɔgɔw fana y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni b'u ka bolo kan lieutenant colonel Amara min ye lieutenant colonel Kamara ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye sababu min na to olu kɔni bɛ jeli sanuman sɔrɔ maaw bolo maa minnu sɔnnen don k'a di u ma fu la a ye dugudenw fana wele u ka nin waleya in k'u taabolo ye yaasa min ye niw u bɛ se ka olu kisi cogo min a y'a fara ka fana k'a fɔ ko nin ye waleya fana ye waleya min b'a to fana n'i nana fana i ka kɛnɛya ko i ka joli a bɛ kulu min kɔnɔna na i ka olu bɛɛ lajɛlen don ko gouverneur n'o ye Elhaji Gamu ye ale yɛrɛ ye joli kunfɔlɔ di han a y'a ta di o tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye colonel major Dawuda Sagara ye n'o ye commandant yɛrɛ ye ale fana y'a ta di u y'a yira sa k'a fɔ ko joli di in kɛnɛ kan ye duguden caman kɔni bɛ yen olu nana Amara b'a dɔn ko min ye joli ja ye ne finen jɛlen o tɛ joli la o groupe ko de don kulu de don kulu 4 b'a dɔn joli suguya 4 de bɛ yen adamadenw na wa bagan dɔw fana bɛ yen olu joli bɛ se ka kɛ adamaden fana na donc baara min filɛ nin ye sen na an bɛ sɔrɔdasiw fo baara la Kayikaw fɛ yen ko Kayi Legal Segu min ye école fondamentale min bɛ Legal Segu premier cycle ani u ka IFM tertiaire n'o bɛ u ka du caman fana bɛ yen ka taa se Silalakaw ka yɔrɔ ma n'o bɛ école in fanfɛla la
ale ni Pemi Mali siège a ko nunu ngoni yoro kai ka fe ji akalo ka ti daga ide o du munum be sanulu be ni degun ko na ko ko mago be demena sabula ni wati na akoko ni gelale no bulu chama ere aka dubla peu ka yelema fa wore fe sabula ko ji do de ka faraka kuma ani kuma wati mina jibe ka walangata ka ta fambela jelen fe demsenu ndo mali konna na ulu haklina usoro jimi fleni absaka mina chugodi ka mago kanayi wati mina ni jitna na soro Idrissa Che Maiga sijo tamani mawye ale nyininga gawo ka ofei akoko fere mi ale bolo ka jit mara yasa ni tlema sara ka bara kenayi aye dinga de si u ka foro konnana mi ye dinga dunjambaw kulu chaman se bargon langolo kata ulu nyini kana bla dinga konnana mi ye bargon nunu ngoni abta litri keme flana ngonana ayulu sengulu blai jimi meka dugu kono maw toro de ale fere do ko la ko nyesho bargon konnama kato fatay aka foro ere masurana no yaka nakoy akoko wa ko ni nsira ka tota ni wati bi ngoni na sanji jora nyina ngoni ale na seneke koy wale ka jardin no yaka nako foro yi anase ka barake ala o fere kelen o fana be asana gino bolo ni ale be dongono dugu konnana akoko ji kono me ka cheni ke nga ale munge jibe temesira munu fe no ye kanuvo ye ale odu de blakata ka kola ko kono na sa yasa obiseka fatugo mi ji ere kono temesira munu tumbe nulu bela jelen kun gerene no bangida ka bayangara ka ofe ale ye maw faranywanga nga ko baran sa ke makele mbara de bere bi cheka ke sabula jimun tume kata sira wore fe no ya soro fosse dingo gerene no abega yoro wore srata ulu ya to de ka dlanga nya akana ko kono ko fana yo fana kene bo folo ko fere kabi bite kabi samnya mase ye bara nunda mine ye ko kono na fere ka dinga afon fana bo abisaka jita manta chugo mina yo bara oke odi la sa otlalo la minge uga soro sa ka dingi yoro fenfe be no be jibita bla kola ko fosse dinga kono na nyama ombela jile ncheka bo odi la ko jita mame kata jigi ka ko kono na wanala sonama ni samyaji jora nyina mi ye banyangara ka uye ko jiko ni ona keka nako so ona seka keka yiru so ona seka bara chamanke no ye yoro so ka ofe segu sanu ale fana na ka dalio be nyana nga ale kele no kata chenchen mi ye boroi ko lu fa chenchen na tew ni jibiti me romna kata ulu dai ku lamini ni ye jie ya seka kamaru ka fana ka kobulu fara do dla yere ye aka nako kereflala sanu fana ko ni shiti seka nye ikele ngoy ko jamana bara de do o de la boro nunu kalali boro nun dlani ka chenchen kula ka jila mini ka jido akono ko keneba chama ni kanga sigi ni ndemseni sababela jelengo ni ye bargo nyini o iye boro nyini o chenchen re sorolu o kata se minye kokodo na senima abara miso na adingebo na few ko ni shitita dugudo nga wuliga joni timina jako demsongu bulo di nyama fantan na ni bela jelen fe yasa jiga sega ton ulu konta ni mirina kele unye uyere de be ka ke uyere ye nga kai dugudo demson mauga segu bulo do ala nga uluga ni fere nunu atinye bada bulo la de babulo ugoko ji olu kunu nga bawo ni tara nga yere ika bargo na yes yani isamya were chedi wa minye demsoni nunu ye uko fana ku ye feno la koloshi asababe ko ye ka foko amerika ansigi ka jimi fleni ye ko ji ni fombe kanade ko fombe kana jife no ye bagando ye no ye samsenu ye no ye manogosugu do ye kata se jege qualité do ma ale ni fendo be uluti anga jamana kono ko mauku akluto fanana ko be kana jinunu no fe ko minye jamana nyemo munu blale no ko nuna ku ka kuma mawo fe sabula ko afendo be no yiki akagelede ulube barala unyebe fen chamana ni ko nun jugumana na wa miye chenchen fana ye obeka wulungu to kata togo mi ko fana beso atake gireni fando fe kuma tani ji jora ka uto yoro mununa donc demsonu ngalla kolo shile niye ko fo nyema uye
Mogotiginu togola do o kene sigira Bamako ya juma temene ministre mi me muso de ani du kuna ale tumbo kene ka no ye Mariam Maiga ina be kuluba la ka sigila a tiana kebani muso intimina kadi non seulement avec baramina abo nyedon wa gouvernement bara cha geleman fenfe be a joni robe yoro la akoni su ani tle aba senga ama garala de nga nyabala mina abeka barake ministre mi muso ni du kuna ama foya aka chesri na aka timina njala kasika barake o kene kai ukoko musumani munumbe nulu bitanga kalanso la ko mama falo ya yira ka fo bi ko munu mita science kalanga ko ka dogo kosebe ko yasa ko uyere ka seka yirwa ku ka science kalane ke ka nyebe mina ko sawo sa ko ka fo ko mbugo tukunu bi danike ku ka dogore ko chew ka chanu ye fambela jelefe o musumanu togola do ina sa uya ta ka yira ka fo ko fo u ka deme kalan famunu fana banga sana ele kalanso la na abe fuma sanjiri politique Bamakota badlabugu kulu sanfela la o école karamogo muganu duru ulu fana ye jonjon soro mime do fara ka doniya kan bara numbela jelengera badlabugu kulu sanfela la abe forum masako ISJP ale konini ministre so me sana ele kalanso kuna ani nyinini ulu ye o barake alamsa temene uya yira saka fo ko miye ni école karamogo nunu ye minamunu dilon flumani ye ani kalan femunu dilon flumani ye obu la ele sanfɛ sa ma fɔ masa nanzarakana ko ara magistral ko ni yo dile u ma koyi amara sana yɛrɛ kalanso kuma ka ca min ye ekɔlidenw ye olu yɛrɛ bɛ maa mun fɔ ye maa falenw ye maa minnu walanen don kosɛbɛ aw yɛrɛ ka kuma ko les gens cultivés an b'a fɔ k'u sɛnɛnen don o tɛ de cultivé tɛ kɔrɔ tɛ k'i sɛnɛnen wa na ni ngomba mba fo tuga do na be dimi de ndo yi forolen no aywa ko o ma mugan duru munu misika ke misaliye jensere nani fana konna na sabula mali fana misaliye bi ko olu sugandira douane la ka o kuye moto biolon vla ani duru mine afo moto masako TVSC ana kaskiu badugu joliba ka o olu ka basan fala la kangaba marala na ala sona ma minye ni kiwariya nye anatlaga sege aleka douane nyamaba no ye inspecteur général de douane Amadou Konate ale rep mi tamana aduna ya suro Bamako na ala sona ma fese lu mana suro ni moto nunu minel ko la ana olu da bela jelen tulo ka ulada felala ORTM directeur ko ka da bela jelen tulo ka ko minye malika machi retour ye ko na ala sona ma kam songo suro ko nga ko mawbe ka mu fo ko ulu ko droitu bolo ko droibu bolo da ko minye geleya de sorola o ka partenaire fe no ye News World TV ulu de koni kulu de be jadi uma jayi ko mali re kuntara fere bela jelen tige ka ba balonti kana kan goyi ku sele yene ku ya fulu nyana sa ko minye balonta nye ka atna na sega nye soro ha ko u ya foro mi ale klara ku wele tuguni u ka telephone fa ni mo yoro de famu ami baraka nyugon fa aw be mali kono ya balontan nga ke mali kono aw ko ma ko balontan ti se ga ye ni technique ni fere wara ba an bulu na nga mo nye fa ye aw du ne be droit fere an ma aya ka telephone fa fo match bani mami ka soro ka fo ko o ko mi na to se na ko fo ni kalo tletan duro te sini wa peut-être do sa amna match ni fo ni kanali abotu ni da donc angandula tama ye kumina werte mogo ko technique ko pote ko problème ko war ko te ko problème no ko problème technique do ko sabla gouvernement rebe war min do mal balontan na ka dara wuliga bo ko sebe kan ko hugumu ko na kunungo ko do war ka o fei minye Burkina yi ale ko ngara jamana foloy ka kan yoro soro sa ka taga ni wati na Maroko ka o fei Burkina ale be jekulu mu ko na o te ide wa o be L de do groupe L on be I de la on be I la u koko ko Burkina Faso ko kunu tle jara la kosebe akandula tilaw sabula we wuliga jominge ayato usraka sesoro jamana yere to de Burundi ka tala folo Burkina hu nane ni kelengula kunu ngo segila anake Burundi la bendoni
fila ani fu kɛr'u la min ye u ka jalatigi ye ale yɛrɛ ye penalty don nka Konate ale de bi fɔlɔ don Burkina bɛ kɛ jamana fɔlɔ ye o la ka taa Marocaw fɛ yen an bɛ segin ka na 26 mars kɔnɔna na Mali ale ni jamana in tɔgɔ ye di ani Guinée Bissau balontan min kɛra yan nin an datɔ de nin tɛ fɔlɔ nin an datɔ de nin ko tɛ fɔlɔ an ka balontan in dɛ an ye ninnu n ba de bɛ dasiri min kɛ ya ba de bɛ yɛrɛ tɛ ninnu kelen ni futi ba de bɛ dasiri o ja belebeleba minnu bɛ yen an b'olu yira maaw la pour que mɔgɔw ka se ka u ye an b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko ja ninnu Fédération Malienne de Football ale ka jaw don nin ye juma tɛmɛnen ye an ka dulati min kɛra Bamakɔ yan n'an ka denmisɛnninw ye se sɔrɔ a la 1 ani fu o dulati de senfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye an ka ɲɛfɛmaa dɔ ye n'o ye Sinayogo ye ale kɔni ko ale de tɛ nin yan ko gazon kɔni o ma ɲɛ kosɛbɛ o y'a to sa ale kɔni banana sabula o bɛ balontan kɛ gazon min kan ko gazon in tun ma ɲi kosɛbɛ min ye ale kɔni k'a segira ka taa ka tɔn na ale kɔfɛ sa Nene Dorgelès min filɛ nin ye o fana o ma jouer nka o ni bana min nana o fana segira ka taa ka tɔn na entraîneur kɔni y'a yira k'a fɔ ko cɛden minnu b'a bolo olu bɛ se ka match retour in kɛ ka sanga ni Mali yɛrɛ ka laɲini ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka dege karamɔgɔ ye a ko balontan in gɛlɛyara ba yɛrɛ kɛra min ye o y'an ka binkɛnɛ ko ye binkɛnɛ min ni o y'an ka pelouse ye ale ye balontan in gɛlɛya kosɛbɛ an ka denmisɛnw bolo nka ko ni Ala n'a kɛra sɔnna ma fɛɛrɛ ni dabali na tigɛ yanni Mali ka match wɛrɛ cɛ Bamakɔ yan o k'a sɔrɔ binkɛnɛ in ale dilanna ka ɲɛ nin ye nin cɛ de nana yan nin kun bɛ yan a to nin ka taa k'a sɔrɔ a ma keba nin ye mɔnɛ min don aw na diɲɛ kɔnɔ ɲɛ b'a la aw ka sari in a cɛ ka ɲi dɛ nin ye yan ye fɔlɔ wa yan do tiɲɛ na sari in ka ɲi balontan in ko an da in na dɔɔni nka an ka joueur dɔw fana bɛ yen ko fo a ka kuma olu fɛ dɛ joueur damadɔ b'an bolo ko fo an ka kuma olu fɛ ko nɔn tɛ ko olu nin waati in na olu senjɔyɔrɔ man ɲi kosɛbɛ min ye denmisɛnninw ye u ye se min sɔrɔ ko a fisar'u ma kosɛbɛ parce que a bɛna n'a to bi sini n'u sera ka gagner Guinée Bissau kaw fɛ yen u bɛ sɔn ka fisaya u ma kosɛbɛ sabula a bɛna n'a to u fana bɛna taa ye Maroc kɛnɛ kan keba bɛna kɛ an siɲɛ 14 de ye siɲɛ 10 ka tugu ɲɔgɔn kɔ an bɛ qualifier donc Côte d'Ivoire kun ye Mali siɲɛ 13 de ye n'an sera ka qualifier zen o bɛ kɛ an siɲɛ 14 ye siɲɛ 10 ka tugu ɲɔgɔn kɔ kani an bɛ taa a kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ an bɔlen Tunisie an kun ye waatinin dɔ kɛ an ma taa olu la Afrique du Sud 96 ninnu an ma ye olu la nka depuis olu san 2 ninnu tɛmɛna kɔni an y'an jija ka don ko in kɔnɔna na yaasa ka se ka an yɛrɛ ye mɔgɔ tɔw cɛla min ye an ka denmisɛnninw ye balontan in kɔni problème ba min bɛ an ka denmisɛnninw na bi o ye an bɛ se balontan cɛ ɲuman na nka bi donni bi don ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ dɛ bi don ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ nka an bɛ dugawu kɛ sa min ye don jumɛn don sini tɛ yan tarata ka d'an na o an ye tarata ka d'an na dɛ an ye tarata mɔgɔw ye tarata ka d'an na kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma tarata an na se ka se sɔrɔ nin kɔni kun ye dulati match ja belebelebaw ye ja minnu n'olu sera ka sɔrɔ fédération yɛrɛ ale ka yɛrɛ la kununko joueurs bɔra yan vol direct ka taa Amara u taatɔ an ka o lajɛ sabula zen ta kuma ma caya o i b'a dɔn a so ninnu ka système n'i ye faute kɛ siɲɛ kelen o ye tilalen o ayi a wari tɛ don e bolo tugun a bɛ ɲini o b'a fɔ k'a ye na de e ma énergie fɛn ye yan énergie groupe ko yan u yɛrɛ de tɛ olu ta bɛ ten dɛ i bɛ u sɔrɔ siɲɛ kelen t'u sɔrɔ siɲɛ 2 dɛ n'o tɛ ni nin wari kun dira aw ma aw tun bɛ nin fana ɲagami an b'aw dɔn aw ka ko ti ɲɛnabɔ donc min ye joueurs ye kunu u sera Bissau u selen ye malien minnu bɛ olu bɔra k'u kunbɛn joueurs kɔni kunbɛnna ka ɲɛ et puis malien minnu bɛ yen fana u caman wulilen don k'u jɔ yaasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an b'a yira sa k'a fɔ ko Aigle u ni Guinée Bissau ka balontan sini don
n'ala sɔnna ma ni ORTM sera k'a bɔ walima ni a sɔrɔla cogo min fɛ ni jaabi mun sɔrɔla la an na o da o tulo kan an bɛ segin ka na Bamako k'a yira la sa k'a fɔ ko boxukɛlaw olu ye tɔnkura sigi min ye boxukɛla kɔrɔw ye entraîneur minnu bɛ box ko kunna olu ye jɛkulu sigi o tɔgɔ ye ko ABM in sa ale kɔni sigira sen kan nin kalo in tile 10 ani octobre kalo tile 12 a kɛra assemblée générale senfɛ sa min kɛra maison des jeunes na Bamako olu kɔni ka laɲini ye min ye ka ni kura k'o fiyɛ box la an y'a fɔ a ɲɛna fana ko min ye Marɔku taga la Ghana bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na Ghana dulatitɔ a bɛ fɔ ale ma ko Black Star maaw ko kɔni ko degunba de b'u kan sabula nin ye a siɲɛ 4 ye min ye Ghana ye ale ye Coupe d'Afrique in ta koyi ko nka ko kabini o waatiw bɔra a la Ghana yɛrɛ kɔni nana kɛ degunba ye match 3 Maroc tagali hukumu kɔnɔna na u kun kan ka kuru 9 de sɔrɔ nka Ghana ye kuru 2 dɔrɔn de sɔrɔ u ye 2-2 kɛ min ye u dasira siɲɛ 1 wa bi 1 u m'o don a yirala sa k'a fɔ ko min ye Ghana ye tɔn in kɔni taa cogo man ɲi bi a man ɲi sini Coupe d'Afrique ale éliminatoire ko hukumu kɔnɔna na ko n'i y'a jateminɛ Coupe d'Afrique tɛmɛnen min kɛra Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ko Ghana ma se ka kuru 3 sɔrɔ yaasa ka se ka taa ɲɛfɛ koyi ko fa taari jigira jamanaw ka jamana minnu kun kan ka repêcher ka fara mɔgɔw kan ale m'o garisɛgɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire de y'o sɔrɔ wa ko min ye Cap Vert ye o ye a dasi kabi tulon daminɛ na éliminatoire daminɛ na o kɔfɛ sa a ye 2-2 tugu o la Egypte ani Mozambique ko Mozambique ta in yɛrɛ de jugara kosɛbɛ sabula o y'a sɔrɔ kɔni u kɔni kun kɛlen don ka 2-0 kɛ olu la koyi ko fo waati min na kɔni ko bɛna taa ndirigindira sa min ye Mozambiquew ye ko u ye bi bɔ an Abedi Pele denw n'olu bɛ ndolatatɔ in kɔnɔna na hali bi k'u n'u tɔɲɔgɔnw kan ka u wuli k'u jɔ ko nɔ tɛ ko a ko gɛlɛyara u bolo Irlandais min y'u ka entraîneur n'o ye Chris Hughton ye k'u y'o gɛn ka ban yaasa ka se k'a lajɛ cogo min na u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na ka taa Maroc kɛnɛ kan k'a ma fɔ k'u tɛ taa dɛ ko nka ko n'u kɔni taara a bɛ bali maa la sabula kuru 2 9 kan ka sɔrɔ yɔrɔ min ko Ghana famana ni ɲɔgɔnna ma dɛ nka sisan u garisɛgɛ u ka abu yɛrɛ bolo kɔnɔ ye u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u bɛ se ka ye cogo min Ibrahim Teobori ale ye farikolo ɲɛnajɛ kibaruya dila ye ale de ye nin laseli in kɛ a ka bɔlɔlɔ sira fɛ an bɛ segin ka na tasibila kɛnɛ kan jamanakuntigi kɔrɔ Musa Traoré ale furumuso n'o ye Mariam Sisoko ye ale ka janajaw kɛra u yɛrɛ ka du kɔnɔna na Jikɔrɔni min ye Bamako maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan nin kalo in tile 11 jamanakuntigi premier ministre kɔrɔw tun bɛ yen min ye jamana ɲɛmaaw tun bɛ yen sɔrɔdasi ɲɛmaaw fana tun b'a kɛnɛ kan min ye Musa yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ ye Mariam ka denbaya maaw u bɛɛ lajɛlen nana ka na tasibila kɛ jamanakuntigi kɔrɔ furumuso ye ala y'a ka kalifa minɛ a la ka si to san 80 na a yira sa k'a fɔ ko min ye maa in ye a y'a jeniyɔrɔ fi jamanako in na a ye maa caman dɛmɛ Tarawelelakaw u fana ye foli ni bonyamasegin kɛ Mali gouvernement ni Mali ɲɛmaaw ye u ye nin dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma kuma tɛ Musa n'a nɔfɛmaaw u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni diyar'u ye sabula maa i ka kungo n'i ye jamana ye ala kana don i senkɔrɔma don k'o bɛ o diyar'u ye kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen hakili lajigin sa k'a fɔ ko min ye Mariam ye ale kɛra jamanakuntigi furumuso ye san 1968 ka taa se san 1991 na min ye a furukɛ ye a tor'o kɛrɛfɛ sa a yɛrɛ bangena Bamako yan Kitakaw fɛ yen san 1944 novembre kalo tile 4 a fatura nin waati min na sa ka denw caman to a kɔ min ye Mariam ye a y'a jeniyɔrɔ fi jamana in ye a sera ka baara caman kɛ Amara nin kun ye chrétien de ye a yɛlɛmana silamɛya de la wa ɲɛ b'a la a ye baara kɛ Mali ambassadew fana na han donc muso min don a kɔni Imavu ni Ija olu tɛ ɲinɛ a kɔ sabula a ye fɛn caman k'olu ye ani Amalidɛm mɔgɔw donc an bɛ dugawu don kɛ sa min ye Mariam ye ala k'a da yɔrɔ suma a y'an kɔ kisi min ala k'o nɔgɔya Aziz Li an b'a fo yan ani an yɛrɛ ba n'o ye Anta Cham ye